ni an lamɛnbaaw u bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye min ye jumasu an bɛ o kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Su in na baabu ye hakili walawala kɛnɛ ye nka bi su in na an yɛrɛ dɔrɔn de bɛ yan a sabu kɛ an ka maa welelenw n'o ye CSDM maaw ye u ka ɲɛmaa ale ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. Baara o n'a kɛcogo don an'u ka kɔnkɛrɛ min fana kan ka kɛ sibiri o labɛnw bɛ sen na. Fala ye an ka jamana kabini degun min binna an ka avril kalo tile 25 don o don ji bɛ da ko sɛnɛ kan wa don o don i bɛ ko kura mɛn a la. Kɛra jeli bɛnkɛ Jabate ka kuma ye ko b'a tigɛ ka caya nka n'a ye kɛko kelen min kɛ an bɛ mɛn o kan k'o lakali. Fala ye waleya in ni bi cɛ an bɛ se k'a fɔ sibiri nata in o y'a dɔgɔkun 3 ye nka an bɛ ka min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ ko in ko bɛɛ lajɛlen ma ɲɛdɔn ka ban, ko in ko bɛɛ lajɛlen ma se ka faamu ka ban, ko in kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ma dɔn ka ban, ko in nana laɲini minnu kama n'olu ma sabati a n'a ye laɲini minnu sabati ani degun minnu bɛ an yɛrɛ da la bi a bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ. Fanga kɔni ye min ye bingali min kɛra ka kɛ n'o ye ale ye tribunal min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna ko ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o b'a ka maaminɛw la hali bi wa o bɛ ka to sen na hali bi. Fala maa hakɛ min fana nana an fɛ yan n'olu dɔw ma se ka bɔ n'u dulonnen don ni marifaw b'u bolo ni dɔw donnen don maaw cɛla ni dɔw y'u yɛrɛ yɛlɛma olu fana sɛnsɛnni bɛ sen na don o don i n'a fɔ maa tɔw bɛ ka lajɛ cogo min na. Waleya in a kɛlen ni bi cɛ an dafɛ jamana damadɔw bɛ yen olu ka sɔrɔdasiw su bɛ ka ye yecogo tɛ ka ye u la faamucogo tɛ ka ye a la. A dun a caman tun bɛ senkɔrɔma dondoli la a waati kɛlɛ in ko bɛɛ lajɛlen tɛna se ka ɲɛdɔn ni nɔgɔnni fɛ o b'a to maa kan ka to ka i hakili la miiri kuma tɛ ni wulikajɔ ni sɛbɛnko talen don k'a ko la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tila ka bɛɛ lajɛlen labɔ a kalama ko kiiri tigilamaw kan ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ a b'a to fala ye n'i ye kunnafonidila ye i b'i sen da yɔrɔ dɔn i b'i bolo da yɔrɔ dɔn i b'i kumako jateminɛ i bɛ fɛnw sɛgɛsɛgɛ yanni k'i firi a kan. Maa caman ɲɛna ko caman bɛ yen ko bɛna to u cogow la fala ye u kana bila o cogoya fɛ dɛ sariya ni maa si tɛ kelen ye dɛ. N b'a la n t'a la sariya mago de ma s'i ma an bɛ dugawu de kɛ ala k'a fɔ cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Kuma tɛ a bɛ minnu ɲɛna ko in ko a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tɛmɛn'o bɛɛ ka fala ye ni maa fatura ka ban ni maaw tora ko la ka ban n'a kɔlɔlɔw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ minɛliw bɛ sen na o waati kan ka kɛ basigi waati de ye. Nka nin bɛɛ la fala ye minnu bɛ k'a fɔ k'a ɲɛ o minnu bɛ k'a fɔ k'a juguya o minnu ye bamaci wɛrɛ kɛbaaw jukɔrɔma don o minnu y'u ka ɲɛmaaw ye o minnu b'a ko la o lakalibaa ɲuman fara lakalibaa jugu kan o nin bɛɛ ye maliden a fanba bɛɛ ye maliden o de b'a ko gan maa la kosɛbɛ. Bi n'i ye ko in ta k'a jate minɛ denmisɛnnin caman taar'i yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na fala ye u yɛrɛ kan k'o sigi ka miiri e de bɛ boli la su ni tile da t'i ye suna t'i ye i bɛ marifaw kisili yɔrɔ ɲini i bɛ dogo yɔrɔ ɲini i bɛ tu ɲini na i tɛ se ka bɔ ka fɛrɛ waleya o waleya n'i b'a kɛ f'i k'a labɛn k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn min ye mugu ni marifaw ni avion ye i bɛ k'olu kisi
minnu y'i bila la olu dalen don nin tubabu jamanaw la olu dalen don arabu jamanaw la olu denw t'a la u musow t'a la e de bɛ nin ɲani bilen na don o don wa min ye a n'a kɔlɔlɔ a n'a nusukasi a n'a min yɛrɛ ka jugu fala ye bi an ka dugu de ka dɔgɔ min denmisɛnnin ma don ko in na dɔw ta ye wariko nata ye dɔw ta ye ka janfan siri dɔw ta ye ka se ka dimi bɔ u yɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa mɔmɔ ka ban waati min o tɛ waati nɔgɔ ye dɛ o de la halisa an k'a to jamana ɲɛmaaw bolo baara min don olu bɛ se k'a ɲɛnabɔ n'o tɛ n'a tora an yɛrɛ dama ma dimi min don i la kunun ni k'i b'o bɔ bi fala dimi wɛrɛ bɛ fara a kan koyi o ɲuman ye min ye n'i ye sigana maa ye i ye maa ye i dalen t'a maa la ka n'i ka kiiri tigɛ kan'a fɔ nin don kan'a fɔ nin tɛ a fɔ fanga tigilamaaw ye a ka ca ala fɛ n'olu nana ka na nɔfɛ min bɛ kɛ o la o bɛ bɛɛ lajɛlen sutura o ka fisa bɛɛ lajɛlen ma an kana baga fila ma an kana baga maraka ma an kana baga bamanan ma an kana baga burudamɛ ma an kana baga suraka ma an kana baga dɔngɔnɔ ma an kana baga mɔsi ma an kana baga bɔbɔ ma an kana baga dafi ma an kana baga sinafɔ ma min ye filaw ni kasongaw ni maningaw an kana se ɲɔgɔn ma an ka to sigi la yaasa sigi ka n'o tɛ ni bɛɛ lajɛlen i bɛ fujinɛ ka da maa ka fala ye a caman ye nimisa ye dɛ i b'a dɔn dugu kɔnɔ min na a bɛ fɔ ko kuma bɛ bɛnnen tɛ bɛɛ la wa fala ye sabula ko bɛ dugu kɔnɔ n'o fɔra ye don min i b'i ka kasaw cɛ ka taa de o ɲuman ye min ye an ka to an ka ɲɛmaaw kɔ an ka to sabali ni muɲu kɔ an ka basigi k'an taalan ye sariya ale fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ fala n ko sariya de dɛ sariya k'a jɔ a jɔyɔrɔ ni ala sɔnna ma don nataw la min ye procureur min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna fala ye n'a bɔra don min an na dantigɛli kɛ maaw ye nka yan'o cɛ baro kɛlɛtigiw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye armée cɛdenw ye wulikajɔ ni cɛsiri u y'o kɛ jijenikaw fɛ yen yɔrɔ 3 u ye gosili kɛ yen kilomɛtiri 40 ka taa tilebi fɛ jijenikaw fɛ yen bamancɔrɛ ni ka wale kaba maa 15 u n'u ka moto u y'olu bɔ baara la yen min ye gosiyɔrɔ filanan o fana kɛra kilomɛtiri 40 ka taa jijeni tilebi fɛ min ye bamancɔrɛ kaba maa 10 ɲɔgɔnna u n'u bolo minɛnw n'u ka kan kɔnɔ minɛnw an'u ka pano solaire n'u ka maɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen armée a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci yɔrɔ sabanan kɛra kilomɛtiri 43 ye halisa jijeni kɔnɔna na bamancɔrɛ ni ka wale kaba minnu kun dogolen n'o ye pick-up 5 tun b'o bolo kun dogolen n'o yiritu dɔ jukɔrɔla la an'u ka maɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen armée a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci u y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛli kɔni tora senna yen bolo ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye jɛkulu marafatigiw ye k'olu ɲini dugumacɛ minnu bɛ an bolo olu fana ye larawulili k'a fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Jean Élisée Daw ye ko ka foli ni ta ka ɲɛsin wolomafili tabaw ma ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la jamana bɛ se ka basigi cogo min fala hukumu kelen kɔnɔna na min ye Agɛlɔkaw fɛ yen bamanci jɛkulu dɔw olu ka maa siganama tun bɛ munumunu salo la a na kɛ tɔw taara k'ale kelen to waati min na ale b'a la k'a b'i labɛn k'a bɛ mugu ci o y'a sɔrɔ anw ka sɔrɔdasiw olu y'ale kabini yɔrɔ jan sen 2 cɛra ka bɔ a kɔrɔ min a n'a ka moto k'a dafiri k'a ka marifa k'o bɔsi a la maa kofɔlen ale kɔni na kɛ dugaw ka surafana ye bi na Agɛlɔkaw fɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri wolomasiri taw b'o baara la halisa Kidali n'a marabolo n'a tɛgunugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na Kidali dugu kɔni kɔnɔna fala an ka sɔrɔdasiw tɛ yen han fo sisan u ma don nka maa minnu b'a kɔnɔna na ye u ko ko bɛɛ bɛ ka bɔli de ɲini sisan sabula maa t'a dɔn armée bɛna na ni phase sugu min ye dugumacɛw labɛnnen sanfɛcɛw labɛnnen an bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don ka ɲɔgɔn filɛ sa ɲuarili o de bɛ senna Kidali n'a marabolo la fala ye ɲɔnɔ mara la dogofirikaw fɛ a fɔra ma ko Bamakɔkura bin taara kɛ yen ka nɛgɛ kaɲɛ 6 waati dugudenw ka lakali la duguden 6 o ni tora ko in senfɛ maa dɔw joginna olu taara ka taa n'olu ye ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la wolomasiri tabaw yɛrɛ nana u ni maa ninnu ye tɛgɛ kɛ ɲɔgɔn na heure 2 ɲɔgɔn ko dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko bamancɔrɛ ni ka wale kɛbaw tilara ka 5 don fiɲɛ na dugu dɔ bɛ yen ko Dungala u dɔw bolila ka taa yen min ye dogofirikaw kɔni ye sa ko fo pankuru o kana dɛmɛ kɛ nin ko in na yaasa min ye bamancɔrɛ ni ka wale kɛbaw ka n'u bali k'u ka sɛnɛ kɛ sabula samiyaji ale dontɔ don
Mali wolomasiri tabaw alisa uni sɔrɔdasi minnu bɛ n'o ye irisilakaw ye fala ye olu ye wulikajɔ kɛ nɛgɛla Soribugu siraba min b'o kan sa ka t'o bɛɛ lajɛlen lawulili baaraw kɛ mobili minnu bɛ n'olu ye donita mobiliw ye mobili minnu ye balota mobiliw ye mobili minnu bɛ maaw ta k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ ani tajita mobiliw u bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ka ɲɛ k'a daminɛ nɛgɛlala ka na Soribugu Mali ale ni irisilakaw ka sɔrɔdasiw y'o baara kɛ bi n'an bɔra wolomasiri tabaw ka gun kan sa min ye ɲɔgɔndan ye a bɛ fɔ ma ko kapu ni ala sɔnna ma ntɛnɛn nata ale kan ka daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ fɛ a ba kɔfɛ a fɔra ma ko Sumaworo Kante Barangabugu kalanso a kan ka kɛ o kɔnɔna sigida 6nan na baara in ale bɛna daminɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye kapu ye Bamako ani Mali fan 14 sa ka se ka min ye dingɛ kɔnɔnaw bɔ fosse dingɛw k'olu nɔgɔw bɔ o baaraw daminɛna bi kilomɛtiri 7 ani 70 u kan ka o de salo k'o ban pewu k'o kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ ni wulikajɔ in senfɛ minisiriso min bɛ sigida lakana sigida saniya yiriwali kuntalajan kunna n'o ye Mariam Tangara n'a bɛ Dumɛlakaw ka sigi la ale baara in kurumokarili kɛ bi Bamakɔ kɔnɔna na Sabatɛrɛn ale fanfɛla la sigida 4nan kɔnɔna na fala y'an ka sifinw minnu bɛ bi n'olu ye sɛgɛ fitininw ye sa san 17 olu ka Coupe d'Afrique bɛ ka taa Marɔkukaw fɛ an bɔcogo ma ɲɛ han funifu o kɔni ma ɲɛ fala ye puli ye équipe 3 ye ni i bɔko fɔlɔ kɛra bolokuru ɲɛ kelen ngo de kaɲi denmisɛnninw y'u garisɛgɛ fili han u kɔni bɔlɔn ta sa nka a terrain yɛrɛ ka dɔgɔ cogo min nin yɛrɛ ma supporter place yɛrɛ y'a la supporter sigiyɔrɔ yɛrɛ tribune fan kelen de bɛ o de kaɲi kosɛbɛ nka n'ala sɔnna ma an ka bɔli tɔw la fala ye y'anw bila pulu gɛlɛman na dɛ dimanche ani Tanzanie et Mozambique de bɛ jouer o fana ye ngilɛdugu wɛrɛ ye tuguni o kɔfɛ araba nata ani Tanzanie bɛ sɔrɔ ka jouer donc anw ni Angola ni Mozambique ni Tanzanie an de bɛ kulu kelen kɔnɔna na an kɔni ka bɔko fɔlɔ in kɛra fu ni fu ye a tɔ tora tile 2 ye n'an b'a fɔ an sen ka ye tulon tɔ la kɔkan kibaruyaw la fala ye min ye fiɲɛkolo fandanbada dɔ n'u y'o tɔgɔ kɛ ko Idar Paradise ye Indikaw fɛ ale ye tiɲɛni kɛ koyi maa 56 o de nikɛnɛ karabara min ye maa dɔw su donna u fatura yɔrɔ min k'u ka janajaw kɛ o kɛnɛ kan ye min ye baara in ye sa a kɔni degun barika bonyana kosɛbɛ Indikaw fɛ u y'a yira sa ko fiɲɛkolo fandanbada in ye nɛgɛkolo ni poto yiriw ni mobiliw ni so minnu bɛ n'olu sanfɛla kɛlen don nɛgɛ giriman sugu dɔw ye fala ye k'a y'a bɛɛ fufu ka taa n'a ye o de taara maaw sɔrɔ ka caman ni kɛnɛ karaba dɔw yɛrɛ k'olu se ka ye fiyewu o la sa u y'u ka janaja kɛ a nɔgɔnin fɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na États-Unis kaw olu ka maa min bɛ yen n'o y'u ka secrétaire d'État ye Marco Rubio a ko ko nafa bɛ OTAN na tuguni wa fala ye ko sabula ko n'i y'a jateminɛ nansarala jamana minnu bɛ yen n'o ye Union européenne jamanaw ye k'olu banna k'olu dɛmɛ u ni Iran ka kɛlɛ la u ka kɛlɛkɛ jɔyɔrɔ minnu bɛ yen sa k'u ma sɔn min ye Marco Rubio ye a ye ni kumakan fɔ Fox News maaw ye k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ko sabula ko min ye Espagne ye o ye ko min kɛ olu la u ni Iran ka kɛlɛ la k'a tɛ b'u kɔnɔ han k'olu kɔni ɲɛ tɛ nafa foyi la tuguni OTAN na n'a tɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara kɛ kɛlɛko ta na sira fɛ Siniwaw ka jamanakuntigi ale wele bila Donald Trump ma fala ye Trump bɛ taama la Sinikaw fɛ yen Xi Jinping y'a wele sa k'a yirala k'a fɔ ko fɛnw bɛ fɛn na fala ye futinɛ k'a man ɲi balawu a man ɲi diɲɛ ba sigilen u ka jagow kɛ ka feerew kɛ ka kumaw kɛ ka to ka ɲɔgɔn ye kuma caman min ye Siniwaw ka jamana ɲɛmaa ye a ka kuma ye tali kɛ o la a ko bi min ka di olu ye sɔrɔko ta na sira fɛ jagoko ta na sira fɛ u ni États-Unis ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa cogo min u tun bɛ cogo min kɔrɔlen u k'a ta o dabada la ko nɔn tɛ ko min ye girimanbaw ye fala ye k'olu ka kɛlɛ kɔlɔlɔ ma ɲi dɛ Donald Trump ko k'a sɔnna a ka kuma ma fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Siniwaw ye u k'a dɔn k'a fɔ olu n'olu ka jago bɛ cogo min na u fana k'a dɔn k'a fɔ k'olu fana ye Amérique ye han k'o bɛ ko in ja kuma caman bɛɛ kɔni kɛra min kan jamanaba ninnu k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u yɛrɛ kana ji kɛ u kana na tasuma wuli ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma sini kɔni ye weleli kɛ o de la Iran y'a yira sa ko ale bɛ Irisi fo kosɛbɛ Conseil de sécurité la ko nin waati laban in na u ka jamana ɲɛmɔgɔ sirarabɔ minisiri an'u ka jamana dankan Ali Bagheri ale y'a yira sa k'a fɔ ko Conseil de sécurité la n'o ye Nations Unies ye ko Irisilakaw jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ ka taa olu kanu na
sabula ka droit de veto u y'o bila sen kan n'o tɛ Amérique kun ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan sa ka résolution dɔ labɛn min bɛna n'a to u b'u sago sɔrɔ olu la cogo min ko Russie y'o min kɛ nin ye Iran ko ka Russie fo ko sabula k'a bɛna ni basigi ye jamanaw kɔnɔ Ghana jamana y'a yira sa k'a fɔ ko tajibɔ yɔrɔ dɔ b'ale fɛ yen tajibɔ yɔrɔ min n'a ko fanba talen don bi nin waati na a bɛ Rusilakaw bolo k'olu bɛna u ka hakɛ ɲini a la 100 sarada la 35 yaasa u ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min Ghana y'a yira sa k'a fɔ ko fo ale yɛrɛ de k'i sɛbɛ don a ka dugujukɔrɔ nafaw ma contrat ni fɛn minnu kun sigira sen kan o kɔni kun t'olu bɔ kosɛbɛ yɛlɛma ka don o ko la Nigériyakaw fɛ Nigériya wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ye min ye Bamajɔ in wale kɛbaa maa 300 o bɔnɛ a nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɛra Adin Keyikaw fɛ yen waleya in kɛra jɛkulu minnu kɔnɔna na u ka marabolo minnu kɔnɔna na sa o ye Yobe ani Borno ye min ye Nigériyakaw yɛrɛ u y'a yira sa k'u ka wolomasiri tabaw kɔni Bamajɔ in wale kɛbaaw ka dogoyɔrɔw u ka maramafɛnw n'u ka kunnafoni gafe minan caman k'u y'olu filenkɔnɔ ci k'o dakolon ci fɛn min bɛ yen n'a fɔ ma ko Starlink n'u b'o kɛ ka baaraw kɛ ka se ka maaw ka jaw n'u ka fɛnw ta ka kunnafoniw sɔrɔ k'u y'olu bɛɛ lajɛlen kari k'u bɔ ka t'u bi ka tɛmɛ n'u sen 2 ye n'an bɔra Nigériya Afrique du Sud ale jamana ni jamana cɛsirɛ na minisiri n'o ye Ronaldo Lamuna ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Afrique du Sud kɔni bɛ ka yɛlɛ sanfɛ bi Afrique du Sud kelen tɛ jamana minnu bɛ yen n'olu kun kɛlen n'u bolokɔfɛ jamana ye k'olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka sɔrɔ na sira fɛ bi ko diɲɛ kan k'i kɔfilɛ o la koyi k'olu kɔni ye jamanaw ye jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɔni labɛnnen don k'a yira k'a fɔ diɲɛmaa la wulikajɔ ni cɛsiri a sabatiriw fɛ yen wa u ni diɲɛ bɛ se ka kuma u bɛ se ka ɲɔgɔn dala minɛ u bɛ se fana ka falen kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka hakililaw di ɲɔgɔn ma o ka fisa k'u minɛ bolokɔfɛmaa la Nigériya ni Maroc olu bɛ labɛn na fala ye ko min ye tajibondon kura ye k'o sigi sen kan n'o ye gazoligi ye a bɛ fɔ o ma sa ko Afrique Atlantique jamana fila in kɔni ye a musaka ko ni a labɛnni cogo a n'a ko fɛn fɛn kan ka sigi sen kan u y'o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya min ye kilomɛtiri 600 a kan ka o de boli farafinna kɔnɔna na sefa wari dollar wari miliyari 25 o de kan ka don baara in na min ye gazi ye ale ni pétrole litiri mètre kibu o miliyari 3 a kan ka o de sama waati bɛɛ lajɛlen na yaasa sugu bɛ se ka yakubaya cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamanaw caman b'u bolo nɔ a ko senfɛ Madagascar furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye Michael Radinay colonel ale ko sa ko ni Ala sɔnna ma ko bɛna kalataw labɛn yanni san 2027 ka ban pewu nka yan'o cɛ min ye sariya sunba sigili o b'o sigi sen kan ka fanga cakɛdaw k'olu sigi sen kan ka sɔrɔ ka jamanakuni kalata k'o kɛ san wɛrɛ yaasa min ye u ka furancɛla fanga ale fana bɛ se ka k'u fori cogo min sɔrɔdasiw olu ka u ta n'u bila dɔn diɲɛ seleke naani ka jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don gaziw ni tajiko la kɔlɔsili kunna ani kuranko fala ye a ko ko min ye avril kalo tɛmɛnen in na k'olu ka taji maralen n'u ka kuran maralen k'a jiginna dɛ ɲinan y'a san 35 ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ kɛlɛ min kɛra Iran ni États-Unis cɛ ani Israël ko kɔlɔlɔ de filɛ nin ye olu dala nin ye u y'a yira sa ko fo fɛɛrɛ ka tigɛ nɔn tɛ kɔni diɲɛ kelen don ka kuran ni taji min mara k'a jiginna dɛ minisiri min bɛ Irisiw ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Sergei Lavrov ye ale ye jalakili ta ka ɲɛsin min ye nanzaralakaw ma n'o ye Union Européenne jamanaw ye k'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka maaw su yaasa u kana olu ka pétrole san k'olu ka pétrole filɛ nin k'a sugu ka di a sɔngɔ ka di ko nka ko min ye bagabagali n'a ta bɛɛ ko Inde kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ Irisiw ka pétrole san bi a b'a san sini nanzara jamana minnu bɛ ka baara k'olu fɛ k'u k'a to u ka sanni kɛ ko sabula o ka fisa u ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min na n'o sɔngɔ ka ca kosɛbɛ Sergei Lavrov ale ye o kuma lakali bi ɲininikɛla minnu bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko dugukolo fa dɔ bɛ fala ye ko janga to o la sabula min ye faraliba belebeleba ye u y'o la kɔlɔsi a fanfɛla in na ko a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Zambie ko in bɛ sen yen fanfɛla de la terankaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni olu tɛ taa sigikafɔ la fiyewu ni États-Unis fala ye n'u ka laɲini minnu bɛ yen n'o ye 5 ye n'o ma ta ba la a fɔlɔ ye mun ye ɲangini mun taara ka ɲɛsin u ka sɔrɔko ma u ka wuli ka bɔ yen min ye u ka sɔrɔw ye olu ka bila u ka bolo kan u ye degun minnu sɔrɔ u ka sara u ye kɛlɛ in senfɛ wa u ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka lakodɔn Detroit d'Ormuz kan ko n'o ma kɛ k'u tɛ taa sigikafɔ ko kuma na han ko sigikafɔ kɔni k'u t'o la Irisi y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛna na misili mun bɔ fala ye n'o ye misili min se ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Sarmati ye k'a sɛbɛnna bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen k'a y'a ci diɲɛ jamanaba bɛɛ lajɛlen ma u ka bɔ a kalama min ye misili in ye a lajɛli
ko baara kana na bali maa si la ko bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛn in fana sɔrɔ k'u kana na t'u jɔ k'a fɔ ko o ye nucléaire ko fana ye tuguni k'u y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye Ghana jamanakuntigi n'o ye Jean Dramani Mahama ye ale ye a yira sa k'a fɔ k'u ka jamanaden minnu bɛ yen bi ni o ye Ghanakaw ye maa 300 ɲɔgɔnna n'olu bɛ Afrique du Sud ni degun b'u kan ko olu ka segin ka na pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen k'a bɛna u bila ka t'u nɔfɛ u bɛ se ka segin cogo min na ka na u faso la ka na baara kɛ yaasa u ka bɔ nin degun in na farafinnakaw ka kelenya banki min bɛ yen o banki ale kɛlen don bi ka sefa wari dollar wari miliyari 50 ɲɔgɔn ko k'o lasago a bɛna na baara kɛ n'o ye waleya in kɛra sa ka kɔ min y'u ka lajɛ belebeleba min kan ka kɛ Egyptekaw fɛ yen n'o ye assemblée générale ye banki n'ale sigira farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni ani jago kɛli ale ni sɔrɔ kɛli banki ka baara bɛ tali kɛ o la fala n'an bɔra kɔ kan an bɛ segin ka na yan an yɛrɛ fɛ yan farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ ko aigle ka entraîneur kura bɛ ka ɲini han maa 28 n'o ye dege karamɔgɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni diɲɛ fan 14 k'olu taar'u ka sɛbɛn da han e ta b'a la ma sɔrɔ n tɛ n yɛrɛ entraîneur ya kɛ koyi ma bɔ a kalama dɛ a y'a sɔrɔ n bɛ Burukina n tɛ n kun bɛ n ka dossier da o maa tɛ ko cogo dɔ ko ye fala n'u bɛ se ka taa nin u bɛ to nin lugubɔ lagawalila kan n'o tɛ entraîneur sa sera nin na karisa na i n'an ka kuma nin de b'an bolo an bɛ nin sɔrɔ nin de se b'an ye n'a bɛ kuma i b'a ta mais nin weleliba in bɛ mun ɲɛ nafa foyi tɛ nin na ka maaw wele dɔrɔn dɔw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ olu kɔni donna nin na olu t'a sɔrɔ an na ɲɔgɔn ko an bɛ nin sɔrɔ cogo di ko kafu yɛrɛ ka fɛn dɔ bɛ ani FIFA ka fɛn dɔ ko kapa wa mu ko n'o t'i bolo i ti don a la a 3e ou 4e degré de olu bɛɛ bɛ fɛn min na ne dun ɲɛ bɛ anw ka yan dege karamɔgɔ dɔw la olu ma deli ka hali carré kɔnɔ kububa ninnu ta hali olu ma kubu logadibu ta kuma tɛ championnat 2e division ta olu wele ka t'u ka papier dafala ye ala k'a ɲɛ ka d'a ma nka an ka bɔ nin kɔnɔ ni wari min b'an bolo an teri siraw an balima siraw ani an ka dɔnbagaya sira minnu bɛ yen an k'a lajɛ entraîneur min bɛ yen n'a bɛ se k'an ka baara kɛ an ka wuli ka s'a ma karisa nin de b'anw bolo n'o tɛ nin weleli in tancogo la tan nin tɛ foyi ye nin t'a yira ko jɛlenya don nin t'a yira ko tilennenya don parce que a b'aw to nin a bɛ taa dɔ ta ka na tuguni mankan bɛ wuli a bɛ k'a kelen ye ayiwa ala k'a ɲɛ k'a d'an ma an ka bi kibaruya bɛ kuncɛ ni min ye o man di kosɛbɛ fala ye Apollinaire Compaoré Burukina bɛ don fala ye sɔrɔ yakubaya belebeleba ale yɛrɛ tɔgɔla banki sigilen don a bolo Burukinakaw fɛ yen i ɲɛ b'an ka télécell min na n'i ye télécell tɔgɔ mɛn diɲɛ fan o fan Apollinaire ale de ta o ye wa jago k'a daminɛ duguma fo sanfɛ ale de b'a bɛɛ lajɛlen na Burukina ani an fanfɛ jamanaw caman na ko ala y'a ka kalifa minɛ a la bi a nɔfɛmaw n'a kanubaw n'a a ka maa minnu bɛ yen wa min ye Burukinakaw ka bankibaw ɲɛmaw ka taa se u ka jagokɛlabaw ma sa u bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasalen don bi min Apollinaire ye a ka denbaya yɛrɛ ko kɔni ye kibaruya in di k'a yira sa k'a fɔ ko a ka kalifa minɛn'a la bana kuntala jan senfɛ min Apollinaire ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sɔrɔ yakubali la farafinna yɛrɛ kɔnɔ Burukina yɛrɛ dɔrɔn tɛ maaw kɔni bɛ ka kɔnɔni kɛ sa janaja don mana fɔ don min nin bɛ dan sigi an ka su in na baabu la baabu min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka sini sɔgɔma yira la nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan baabu wɛrɛ kunna ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye ala ka dugu ɲuman jɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client